An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ taw ma k'aw sigi ni ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bi tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nadarasan kalo 12 desanburu kalo dɔ bi y'o tile 21 ka bɛn 2021 san ma farafinkalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ i laseri camancɛ ye an b'a ladɔn k'a fɔ bi y'o tile 16 ye jate la san kalo 5 don hijira san 1443 san dɔ dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ wulikɛjɔ kɛbaaw masa marabolo kɔnɔ na jariwala tigilamaw dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko wɛla u donna ye sibiridenw ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ka taa se bi min ye ka dɔn k'a fɔ basigibaliya ye bi an ka jamana kɔnɔ na nin waati laban ninnu kɔnɔ na Mali lakana tigilamaw wulilen bɛ k'u jɔ Moti marabolo kɔnɔ na ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasema balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na Bandiagara Moti marabolo kɔnɔ na kana Jɛnɛ marabolo yɔrɔw fɛ o wulikɛjɔw kɔni bɛ sen an ka jamana lakanabaw fɛ dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ na kabini gɛlɛyaba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o taara ka ɲɛsin Bandiagara ma n'i y'a sɔrɔ kɛra so ni ka se ka maaw kɔni jugudenw ni ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin ma ka maaw bonɛw ni na o min kɛra jamana ɲɛmaaw kɛlen kɔfɛ ni ka minisiri dɔw bila ka taa kɛnɛ kan o kɔfɛ jamana lakanabaw wulikɛjɔ kɔni kɛra ka se ka cɛsiri min bɛ yen ka se ka dɔ fara kan fɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tigɛ cogo min na ka se ka jamana in bila basigi minɛ kɔnɔ o baaraw daminɛ n'u fɛ o munumunu zalow sen fɛ a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye dankari jariwala tigilamaw la yɔrɔ caman na ka se ka wulikɛjɔ kɛ ka ɲɛsin u ma yɔrɔ caman na nka wulikɛjɔ girikajɔ sen fɛ ko an ka jamana lakanabaw la maa fila bɔɲɔgɔnkulu ni tora ka se ka maa damadɔni y'a sɔrɔ ni k'olu ka maa jɔngini u y'a yɛrɛ k'a fɔ nin wulikɛjɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ bi jamanadenw ka se k'u bila basigi minɛ kɔnɔ na u bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'o y'a kunba de an bɛ dugawu kɛ nin wulikɛjɔ minnu bɛ sen na yarabi ala ka wolo fɛn min na jamana basigi na lafiya ala ka kɛ o kun ye n'an bɔra yen an b'a ladɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnena bi ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na dabɛ maaw ye sunɔgɔtu ye yɔrɔ caman na kununko kunnafoni yɛrɛ k'a fɔ ko jariwala tigilamaw k'u kun kunda bɛɛ tora foro yɔrɔ dɔw kan nka ma mina n'o waleyaw kɛra k'o kɔfɛ ko dodolakaw kɔni y'u kun bɔ ka sanga ni kunnafoni ye sigidalamaw fɛ k'u kɔni gɛrɛ ma u tilala k'u kɔsitɔrɔma bɔ ni ka tila ka segin u kɔ maa bɛ se ka fɛn min fɔ basigi lafiya hali bi ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na yɔrɔ caman na i ka dɔn k'a fɔ hali bi o ma se ka kɛ lafiya da ye ka ɲɛsin mara maaw ma a yirala k'a fɔ o mara kelen ɲɔnɔ marabolo kelen kɔnɔ na kurumarikaw fɛ larawleba dɔ sigilen bɛ sen an ka jamana lakanabaw fɛ o yɔrɔw la k'o sen fɛ ko dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ na u taara bɔ i ka dɔn k'a fɔ maramafɛn dɔw kan maramafɛn min n'a bɛ se maramafɛn 40 bɔɲɔgɔnko ma k'u taara bɔ ka kurumari dugu dɔ kɔnɔ na ka sanga n'u yɛrɛ ka kunnafoni siraw ye a yirala k'a fɔ k'o sen fɛ e ka dɔn k'u y'o ta ka tila k'a yira k'a fɔ fɛn min i ka dɔn k'a fɔ waleyajugu kɛbaaw ye u yɔrɔ yɔrɔ la bi k'u bɛ i ka dɔn k'a fɔ nɔgɔli ni ka se k'o ta ka ɲɛ suma maa caman ka fɔ la ne ni baara ninnu sigira sen kan ka se k'o baaraw k'o teliya k'a dɔ bɛ dɔ la basigi kɔni k'a kun bɛ jamana kan an bɛ dugu ka yarabiya la ala ka kɛ ten o kurumari kelen kɔnɔ na jawali marabolo kɔnɔ na dɔgɔ furancɛ kɔnɔ na dosuden dɔ ale wula ka jɔ k'a bɛ taa ka foro la jariwala tigilama ko maa 7 mɔɲɔgɔn olu de taara ka taa kunbɛn ka se ka bonɛ nin na maa caman ka fɔ la bi a kɔni kelen bɛ ka dɔn k'a fɔ bi forow caman ba yelen bɛ ka to yen bi k'a sɔrɔ i ka basigibaliya ye n'i taara foro la e ka dɔn n'i segira o ye ala kɛ dɛmɛ de n'o tɛ dugu caman ba bɛ bi i tɛ se k'i kunbɔ dugu minnu na ko fɛɛrɛ bɛ lajɛlen ka se ka tigɛ nin baara minnu bɛ sen na bi ka se k'o bolo kan ka jamana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na ala ka kɛ ten n'an bɔra yen min ye farabukaw fɛ bi da kɔni tiɲɛna ala ka kɛ i ka dɔn k'a fɔ a bɛ maaw ye bi sunɔgɔtu ye k'a sɔrɔ kɛ kɔngɔ yɛrɛ de kɔni bɛ dɔ fɔ dugu kan o kɔngɔ min bɛ welew bilala ka dɛsɛ fan caman fɛ jamana ɲɛmaaw welela ko sanga ni waati bɛ le kɔnɔ na ni welew bilala u bɛ wulikɛjɔw kɛ k'a fɔ tiɲɛna ala ka kɛ suma bɛ taa suma hakɛ min bɛ taa a ka dɔgɔ wa n'a taara dama i ka dɔn ni toni kelen ni tila taara bi n'a tilana maaw ni ɲɔgɔn cɛ maa kelen o kelen i b'a sɔrɔ ale tɛ kilo kelen sɔrɔ a la o kɔfɛ i ka dɔn u bɛ tila ka wulikɛjɔ kɛ o kɔfɛ sɔnni balo wɛrɛ ka taa a bɛ ka gɛlɛya ye farabuna lamini bɛ kule la bi u bɛ fɛn min ɲini jamana fanga fɛ u ka wulikɛjɔ de kɛ maaw yɛrɛ ka se ka sɛnɛ k'u yɛrɛ ye o de da ka d'u la bi k'a fɔ k'u bɛ wulikɛjɔ kɛ ka seri maa la an bɛ dugawu kɛ o hakilila min bɛ sen kan o wulikɛjɔ minnu bɛ yen n'olu kɛlen bɛ weleli ma da ye jamana fanga ka wulikɛjɔ k'ale bɛ ka cɛsiri o baaraw bɛ se ka yakaba cogo min n'o tɛ a kɛmɛ tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la dɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi ala an ka jamana basigi na lafiya bɛna sira o sira fɛ ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a ladɔn k'a fɔ an ka jamana gɛlɛya bi bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ ɲininka CEDEAO ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ani o kɔfɛ
irishila ko kuma chalembe ministre mbanga jamana ko no ka nyes mbanga jamana ni jamana wala ni yonja ko nyere bolma Abdoulaye Diop ale ba nyefanye angalame ani CEDEAO che mogo ya foko c'est vrai che ka gele mais anga minto en hakilla toujours on ni CEDEAO be ka baraka parce que en bolo CEDEAO ya on yara de doy CEDEAO sigra Mali de kono ya no 1975 donc Mali est CEDEAO membre fondateur de Mali fana ma bla CEDEAO sigili ɲɛfɛ accident parce que depuis an ka jamana sigira depuis indépendance Modibo Keita n'olu y'a yira k'a fɔ de farafinna ka kelenya o ye Mali ka priorité de mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ bi ko e ka surun CEDEAO la ka tɛmɛ Mali kan même n'a sɔrɔ ɲɔgɔn faamuyabaliya ani gɛlɛya fitinin b'a ni CEDEAO cɛ mais Mali b'a a sigiyɔrɔ ta nin ko la parce que CEDEAO tɛ se ka kɛ CEDEAO ni Mali tɛ donc o de la an ye min fɔ sisan pour que ka bɔ nin kɔnɔ sommet laban na a bɛ komi faamuyali fɔlɔ la ka na dɔɔni parce que an y'a yir'u la n'u ma jɔ maliyɛnw ka sigi ka kuma en tout cas an tɛ se ka na ni calendrier ni fɛn ye ka yir'u la k'a sɔrɔ assise nationale ni fɛn minnu kan n'o kɛra ni maliyɛnw bɛnna min kan an bɛ n'o nati k'o yir'u la jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ale ka hakilinata ye de bon sanction tɔ ninnu yɛrɛ a b'a ɲɛtugu olu kan mais sanction fɛn o fɛn bɛ se ka sigi maliyɛnw de kan population minnu sɛgɛnnen bɛ ka ban k'a fɔ ko ka frontières datugu ka banques datugu olu tɛ fɛn ye Mali bɛ gɛlɛya de kɔnɔ déjà parce que ni Mali défense ma kɛ mais jamana minnu b'an da fɛ u b'a senti du jour au lendemain donc mɔgɔ si ka hɛrɛ tɛ donc an y'o bɛɛ de ɲɛf'u ye ka f'u ye aw k'a faamuya élection bɛ yen mais élection dɔrɔn tɛ mais problème wɛrɛw bɛ yen nɔ n'an m'u bɛɛ lajɛ ɲɔgɔn fɛ aw bɛ fili bon o muɲuna u sɔnna que bon an ka taa assise la ni assise banna an ka segin u ma bon Wagner ko ni i y'a dɔn gouvernement yɛrɛ anw yɛrɛ y'a mɛn journaux de kɔnɔ an y'a mɛn a daminɛ na an ko bon nin kɔni nin tɛ kuma sɛbɛ journaliste n'a fɔra aw yɛrɛ journaliste ye n'a fɔra aw bɛ fɛn o fɛn fɔ don o don f'anw ka n'an kali ka siɲɛ a la tɛ taa donc fɛn dɔw bɛ yen i b'a to yen an b'a miiri k'a bɛ tɛmɛ mais a ko ma tɛmɛ Fransi ministre des affaires étrangères yɛrɛ ne n'o sigi k'a fɔ kɛ Jean-Yves Le Drian an ka ministre de la défense Sadio Camara donc o ni madame Parley n'o ye Fransi ministre de la défense o n'o fana kumana u fila bɛɛ yɛrɛ kɔnɔ ko aw ye min fɔ an ye vraiment an yɛrɛ y'a dɔn ko fɛn ma kɛ nin ko la mais a hakilinata b'aw la an ko n'a fɔra sisan nɔ ko jamanaw an bɛ ɲɔgɔn ka sira tagama k'a fɔ de ko min ŋaniya ye min ye est ce que anw yɛrɛ b'a dɔn min ye aw fana ŋaniya ye donc an y'a yira k'a fɔ Mali ni Russie baara min bɛ ka k'an ni ɲɔgɔn cɛ o ma daminɛ bi Rusiyaninw bɛ baara kɛ parce que an mago bɛ kɛlɛkɛminɛnw dɔw la o kɛlɛkɛminɛnw b'olu bolo olu b'a di an ma u ti problème k'a la an balode ka fɔ ni tun ye ministre min ɲɛsinnen bɛ Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabiya la an ka jamana basigi lafiya Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye Kolongo marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Masina Sarigili kɔnɔna na Kolongo commune kɔnɔ dugu min bɛ ko Wɛla i ka dɔn nin waati laban nɔ marifatigiw kɔni ɲɛsinnen yen ma kosɛbɛ kosɛbɛ sibiri dɔw k'u nana gɛlɛya dɔ kɛ ye ka maa kelen bɔ naani na ka tila ka machine naani ka tila ka gɛlɛya ta ka ɲɛ sɔrɔ u ma ka moto dɔw minɛ ka taa ka moto dɔw jeni yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma an balimakɛ dɔ bɛ bɔ yɔrɔ in na nin waati na an balimakɛ bɛ min Kolongo an balimakɛ an ye kunnafoni sɔrɔ Kolongo dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Wɛla ko wulikɛjɔ kɛbaaw donna ye sibiri don ko ka taa marifa ci maaw la ka malo dɔw jeni ko fɔ dɔw ni tora la a ko kɛra cogo di o kɛra sibiri don ko jadewale tigilamɔgɔw nana an fɛ yan u nana an ka mɔgɔw sɔrɔ gosira kungo kɔnɔna na u kɔni ye mɔgɔw girinna mɔgɔw donna ɲɔgɔn na o nana an ka donsoraka ninnu wele olu ye wulikajɔ ta k'u sɛgɛrɛ a kɔni kɛra u ye muguci kɛ yɛrɛ kosɛbɛ o muguci senfɛ an ka donsoraka kelen tora Ablaye u ye tiɲɛni kɔni kɛ an fɛ yan tiɲɛni kɛra u ye tasuma bila an ka malo la mansin 4 jenina batɛri 2 ani motoculteur 2 u y'olu bɛɛ jeni u taara n'an ka moto dɔw ye u taara ni an ka malo dɔw fana ye wotorotigiw taara malo dɔw don u y'o sɔrɔ wotorotigi ninnu kunna o kɔni n'olu malo don wotoro ninnu kɔnɔ ka taa n'olu ye k'u ka yɔrɔ la après u nana wotorotigi ninnu labila ka segin ko yala k'olu bɔ min k'olu bɔ san fo k'o papiye u ni sangaw cɛ k'u mago bɛ Wɛla ani Nayo k'u mago b'u le la o ko kɔni kɛra yan an mago bɛ faamaw ka dɛmɛ na tiɲɛ yɛrɛ la parce que ni ko kɛra an bɛ sɔrɔdasi ninnu wele u tɛ se an fɛ yan n'u nana u bɛna jɔ ka se k'u tɛ baara kɛ an kɔni ma dɔn min kɔni kɛlen don vraiment ni degun kɔni tɛ fila ye kelen ɲuman kɔni an b'o de an ka malo bɛ kungo kɔnɔ sen tɛ ka baara a sababu kɛ nin ko in ye ni faamaw b'a lajɛ u k'an dɛmɛ an kɔni sɛgɛlen don tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. k'u ye machine minnu jeni machine 4 olu machine ninnu sɔngɔ bɛ se joli ɲɔgɔn dɔ ma. batɛji yɛrɛ kelen min a batɛji salen yɛrɛ yɛrɛ de a baara première yɛrɛ de kɛra min o de jenina don y'an kɔrɔ yan. a 4 n'i ye 4 fara ɲɔgɔn kan 15 ɲɔgɔn ji ma ka fara an ka moto ninnu kan
moto minnu taara moto 4 u taara n'olu u ye jagata kelen jeni u m'ale tile sɔrɔ u b'ale jeni an ka jamana in kɔni kɔnɔ bi fanga kɔni bɛ sɔrɔsiw kɔni bolo an kɔni ma lafiya sɔrɔ a ko la an kɔni fɛ kununko ka bisa ni bi ye an kɔni fɛ yan bi parce que sumanjini min bɛ an fɛ yan bi o tun tɛ kununko se wɛrɛ kɔni ti anw ye an kɔni mago bɛ faama ninnu ka dɛmɛ na hali bi u ka wuli ka jɔ yɛrɛ de u k'an dɛmɛ pour que an bɛ se ka bɔ ni degun in kɔnɔ na nin degun kɔni tɛ fila bi kelen ɲuman kelen ye an ka kunnafoni an kɔni bolo tiɲɛ yɛrɛ la an ye jɔyɔrɔba de a la parce que ni ko kɛra mɔgɔw b'a lamɛn ka dɔn k'a fɔ ko degun minnu b'a an n'an dɛmɛna o don n'an yɛrɛ ma dɛmɛ a kɔni fɔra bɛɛ y'a mɛn an ka kunnafoni kɔni Ablaye an kɔni b'a fɔ dan tɛ foli min na se wɛrɛ kɔni ti anw ye an kɔni bɛ fɔ dan tɛ foli yɛrɛ yɛrɛ min na parce que ko mana kɛ i b'a lase bɛɛ b'a mɛn. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye an balima dɔ kan ye ka bɔ Kolongo marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya Welakaw an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala basigi lafiya an b'o de ɲini su ani tile san kalo 12 kɔnɔ na ka fɔ an ka jamana lakanabagaw hali bi wulikajɔ kɔni u ka i ka dɔn k'a fɔ baaraw bila sen kan n'o tɛ fasoden caman bɛ bi n'i ye jateminɛ i b'a ye k'a fɔ a kɛlen bɛ kamanagan ye maa caman bɛ bi olu b'u yɛrɛ ɲinɛ yalima man ko minɛ ka taa jamini lakanabaliya sababu ye hali bi u ka dɔ fara cɛsiri kan sango an ka jamana ka se ka bila basigi ani lafiyaw minɛ kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye Baɲangarakaw fɛ yen wulikajɔ min kɛra ye n'o kɛra so ni ka se ka maa caman n'i y'a sɔrɔ k'olu bɔnɛw nin na alima min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'ale bɛ wele ko Ayuba Ture o village kan na ale y'a yira k'a fɔ nin baara min kɛra ko olu b'a kɔn an ka lamɛn. Appel dɔ ka ɲɛsin an balimaw ma mun kɛra Baɲangara an y'a kɔn a digira an na a ma diya an ye wallahi n kɛlen ka camion jeni ye ka hadamadenw jeni ye k'u sen fɔ ɲɔgɔn kɔ a don tile bɛɛ ma se ka n yɛrɛ nafa foyi la sɔɔni bɛ se ka kuma kan nin tɛ jihadi ye ala kira ma nin kɛ ala kira kun b'a fɔ sallallahu alaihi wa sallama jihadikɛla tiɲɛw ye a yɛrɛw minnu tɛ terroriste ye o de kama a man ka fɔ ko jihadisiw le mot terroriste a bɛ se k'o de fɔ terroriste do jihadisiw tɛ jihadi kɔrɔ de ko cɛsirilaw diinɛ kɔnɔ ala kira kun b'a fɔ ye n'aw bɛ ka taa jihadi la aw kana yiri tigɛ aw kana kɔlɔn gere aw kana kɔ gere aw kana musokɔrɔba faga aw kana denmisɛnnin faga aw kana muso faga aw kana misiri ci aw kana église ci aw kana synagogue ci n'a ye nin dɔrɔn ta jihadi bɛ kɛ Mali la yan n'a ye nin dɔrɔn ta est ce que jihadi bɛ kɛ Mali la yan mɔgɔw bɔtɔ sugujɔ la ka t'u dahirimɛ ɲini al abriya les innocents minnu tɛ kulun kunna u t'a jula al badawi burusukɔnɔmɔgɔw jamana ma hɛrɛ foyi di maa minnu ma ka t'olu faga ten fo sɔrɔ k'a fɔ ko la ilaha illallah la ilaha tigɛra la f'a y'a ci kɔfɛ la ilaha illallah tigɛra o fɔ b'a la ni mun fana ye mɔgɔ faga k'i dansogo ɲini ko dansogo tigɛra e fana na jamana in tɔɔrɔ la jamana in ɲanina jamana in sɛgɛnna fantanw de bɛ ka sa don o don sentanw de bɛ ka sa don o don jamana mun kɔnɔ foyi ma di burusukɔnɔmɔgɔw ma ji t'u bolo kuran t'u bolo sira t'u fɛ dɔkitɛriso t'u fɛ kalanyɔrɔ t'u fɛ foyi don o don olu de bɛ sa don o don olu de dugu bɛ jeni o bɛɛ la an ka politisiyɛnw dan bɛ mɔgɔ ya politiki kɛlɛ la a tɛ prolonger da a bɛ prolonger ne mago b'a la olu ka kɛlɛ bɛ yan a tɛ prolonger a bɛ prolonger alors les élections mɔgɔw bɛ ka sa don o don aw hami bɛɛ filɛ nin ye aw kɔrɔ bɛɛ hami filɛ nin ye kɔrɔ ni mun da t'a la don min na jamana gɛlɛyara jamana tiɲɛna mɔgɔw sara n'i y'o ta k'o sɔɔrɔ a kɔnɔ bɛɛ bɛ sa o waati ale t'o ye bilen a bɛ mɔgɔ dɔw de kɔnɔ ko ala ye olu da anw marali dɔrɔn de kama a bɛ mɔgɔ dɔw de kɔnɔ olu kɔni danna diɲɛ kɔnɔ ka Mali kuma fɔ Mali ye olu de ta ye an tɔw ye olu ka dilanni denw ye a ma kɛ ten koyi nin y'an bɛɛ de faso ye. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye alimami Ayuba Ture ni tun y'ale kan ye an bɛ dugawu kɛ an ka jamana basigi lafiya yarabi Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye mouvement Mali bɛɛ olu ka fara ɲɔgɔn kan olu ye kada ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ka yira k'a fɔ ka dɛmɛɲɔgɔn bɛ ta ka ɲɛsin faraɲɛla fanga ma bi nka wulikajɔ mun bɛ sen na ka se ka fɛɛrɛ bali tigɛ Maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i tɛgɛ da takuruna kelen cogo min na a ɲɛma n'i y'a sɔrɔ o ye kura ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. tɔgɔ Kura Susu ne ye mouvement Malidenw bɛɛ président bi a bɛ yan mouvement Malidenw bɛɛ lancement de la an ye welewele da bila ka ɲɛsin Maliden bɛɛ ma cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan an ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la bɛɛ kana fara an kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka Mali bɔ a bɛ degun min kɔnɔ. An ka laɲini ye mun ye Maliens ka fara ɲɔgɔn kan considération bɛɛ ka bila kɛrɛfɛ transition an k'a dɛmɛ transition ye baara kuma de transition ye dɛmɛ kuma de an bɛɛ ko k'an bɛ jamana kura de fɛ jamana kura tɛ sɔrɔ ten jamana kura tɛ sɔrɔ ni baara tɛ donc transition y'o dɔgɔduman de ye an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan jeunes minnu bɛ fanga la ko sifinnakaw don anw yɛrɛ ye sifinnakaw ye o de la an b'a fɛ k'an bolo fara u kan pour que ka transition in kɛ an sago ye Mali bɛ degun min kɔnɔ an ka bɔ a kɔnɔ ten tɔ
maliyɛnw sɛgɛnna kojugu an bɛ kɔ kan an bɛ faransi an bɛ alimaɲi minnu fana bɛ mali kɔnɔna na an bɛ bamako yan an bɛ sikaso an bɛ kayi an ye représentant dɔw ye mais bɛɛ ma se ka na donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo a ka jamana kɔnɔna na halisa an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka mali ɲɛma. an b'a ladɔn k'a fɔ ni tun ye Kura Sisoko kan ye mouvement min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ mali bɛɛ ye baara in waleyara ɲamanakaw fɛ yen u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'an bɛɛ lajɛlen bɛn k'an tɛgɛ da takuna kelen mali basigi ka se k'an kɛ o fɔba ye k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ nin waati laban ninnu na segukaw bɔra waati tɛmɛnenw na ka se ka wulikajɔ kɛ k'a f'u bɛna danga dɔw don o kɔfɛ kunnafoni wɛrɛw tilala ka kɛ tuguni min ye dɔgɔfɔrɔnya tɛmɛnen ye u y'i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔw kɛ kokura ka yira k'a fɔ u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ hali bi o baaraw ka dugawu don jamana ye ka danga don maa minnu bɛ ka jamana segin kɔfɛ o kɛra i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ camanba kun ye nka maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko nin min bɛ ka kɛ ko segukaw bɛɛ tɛ wa ko nin ye wari ɲini de ye o kɛra faraɲɔgɔn ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a kumatigi Alassane Tangara ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Segu ye duguba min ye Segu ye duguba respectele de ye mais seguka minnu b'a la don o don an bɛ kuranɛ kala seguka bɛɛ tɛ dɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn seguka janaw bɛ yen bilahi u bɛ tiɲɛ dɔn u b'u yɛrɛ dɔn u t'u da don manamanako la nin ye wari ɲini réseau de ye ne bɛ fɛ o dɔ de ka bɔ ka n jaabi bilahi ala ko makɔrɔ bala ka na ko o ma bala an na makɔrɔ ka nani balila ko an bɛ kuranɛ kala la ka bɔ ko an bɛ fɛ Asimi ka y'o kɛnɛ kan ou bien premier ministre ka y'o kɛnɛ kan nafolo ɲini kan don jamana ɲini kan dɛ a bɛɛ ni kuranɛ cɛ aw kɛ o kɛ ka bɔ ko an ye dansiw kɛ an ye kuranɛ kala ne hakili la dansiw bɛ kɛ de kɛnɛ kana don jamana kɔnɔ nka e ka jamana bɛna ban e ye o ye komi kuranɛ kala la a t'an don yan dabiri ni baloko jugu ɲini vraiment an ye dɔ k'a la dɛ anw t'an sigi k'a lajɛ dɛ a ye o ye an taara kungo dafiri fɛ dɛ a taara kuranɛ kala don min n'Alassane Tangara b'a kalama o don maa 30 ko fara ɲɔnɔ k'e to Segu ɲɔnɔ e faso maa 40 kɔnɔntɔn sara e ma se ka t'i faso la ka taa janaja foli kɛ o ala tigɛ mɛ maa min kumakan na o ka kuranɛ kala bɛ taa min maa jigitigɛlaw ka kuranɛ kala bɛ taa min maa tɔɲɔnaw ka kuranɛ kala bɛ taa min a bɛɛ b'a daminɛ ni kuranɛ kalanko in de ya imamu politicien imamu yɛrɛ ɲinina 10 millions imam a ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko an bɛna taa kuranɛ kala stade la depuis a kuranɛ kala la Mali ma lafiya bilahi Mali ma lafiya an ye dɔ k'a ta ninnu na ten a y'a kɛ ciba kama k'an don sutura la n'a b'a kɛ dugu wɛrɛ la i t'a kɛ dugu wɛrɛ la a ye Segu to yen a ka du balo ngalo kan don o don kuranɛ bɛ kala kalo kɔnɔ siɲɛ 2 don o don anw ka maa 30 maa 20 bɛ sa mais a to kuranɛ kala to ten a y'a ɲɛɲini a ka ni ala ja fɔlɔ n'a ni ala jara tuma min k'a kɛra maa tilennenw ye a tɛ maa janfa a tɛ nkalon tigɛ maa ye a bɛ kuranɛ kala ala b'a ka kuranɛ kalankan minɛ mais k'a to tan nɔ walahi bilahi o ye kalo de ye yɛrɛ ɲini kuranɛ kala wari ɲini kuranɛ kala janfa kuranɛ kala ala b'o janfa wolo anw ka burusi kɔnɔmɔgɔw ka faali la a b'o janfa wolo anw ka tenitigiw ka faali la foyi ma Mali kungo gɛlɛya don o don ko an b'a ka kala kɛ jamana ye ni k'i b'i ka jamana fɛ k'e bɛ kala kɛ jamana fɛ i ye a sera ka meja wele ya waliju yɛrɛ bilahi i bɛ ala deli siɲɔ kɔnɔ na ala b'a minɛ siɲɔ kɔnɔ na a ma se k'i bɔ k'i yɛrɛ kɛ popularité ye o a ma se k'i yɛrɛ jira o ala tigɛ mɛ minnu dala kan na olu de ko k'u bɛ Mali jɔ o de y'a to Mali b'a la ka coro dingɛ kɔnɔ bilahi ala a bɛɛ ni kuranɛ cɛ maa bɛ maa janfa nka maa tɛ se ka ala janfa ala bɛ dusukun dɔ ka tɛmɛ i yɛrɛ bakun kan sanni ka t'i jɔ ko ala in de ye e da e bɛna mun fɔ ala ye ko ala tɛ min dɔn e maa sugu min ala ɲɛ t'o la e bɛna mun ɲini ala fɛ e sanuyabali ko ala b'o dalu di e ma hey PM don o don k'an ka wariw ta an ka nafolow ta ka taa dugutigiw san n'a ye ka taa maa minnu ko k'u bɛ balo jamana kan wari ɲini jugu ni don o don an bɛ kuranɛ kala kirikara kiri imam politicien o bɔra ko miliyɔn dan dira ale ma kuranɛ kala la aw fana b'a la k'a ban don o don k'an bɛ kuranɛ kala o wariw bɛ d'a ma a bɛ sɔrɔ k'olu tigɛ aw ni kira cɛ ala b'o kuranɛ kala minɛ yan o bɛ minɛ ka taa min tiɲɛ ye kelen de maa ta tɛ Segu ye koyi a kana Segu kɛ nkalontigɛ dugu ye Segu jɔra tiɲɛ de ka bamananya tiɲɛ halalaya Segu jɔra o de kan a y'an dɔrɔ don o don an ye fiku kalan dɛ an ye adisa kalan dɛ an ye yasiri jigi dɛ o kalan o kalan i b'a sɔrɔ bɔnɛ bɛ jigin an ka min ka jugu kɔrɔlen yarabi ala k'an kisi aw tɔɔrɔ ma an b'a la k'a fɔ ni tun ye Alassane Tangara kan ye an bɛ dugawu kɛ an ka jamana basigi lafiya yarabi ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye Bumabel ale y'a yira k'a fɔ min ye ka dɔgɔ Sumalo Bube Mayiga o ka parti kɛrɛnkɛrɛnnen na u ka tɔnden don wa a bɛ baara kɛ kunnafoni sira kan a y'a yira k'a fɔ Isa Kawojimu kɔni ko politique ko ye tiɲɛ nga ale yɛrɛ yɛrɛbakun baara sira fɛ u bɛ se ka jɛ nga min ye ka dɔn k'a fɔ ale yɛrɛ ni Isa Kawojimu politique sira la kɔni ko ale kɔni ma dɔn kɛcogo min b'o la ko Isa Kawojimu bɛ ka baara minnu kɛ bi kabini kununko fɔ bi k'a bɛ yɛlɛma dɔ ka dɔ fɔ n'a bɛ fan min fɛ a bɛ yɛlɛma ye ko Isa Kawojimu ko bɛɛ kan k'i ɲɛ kɔrɔta sanni k'a lajɛ Bumabel Jawara kuma min fɔ o filɛ
Issa Kadjoum bismillah les partis politiques fait droit maré de ouf en fait. Moi je dis que politiquement Issa Kadjoum tije. Issa Kadjoum de caméra ta ki siga boubé nunu kono. Et puis ka wari ni fana ha. Somara fait ani mamdou wa wuli ko war ko metugodi. Jawe kilma caméra bla wa salon. 50 millions outra caméra ni ku si wolu de wole be fana de ko war ko metugodi. Issa Kadjoum borola kana ka kuma gelemba fo ka ibaka gengata. O ex majorité présidentielle na soro be miri. No ka donc afo wi mali dembe malo. Mo mi wuli la kaw desera. Quand t'essayes que vous êtes des vautours, aya bo kasola o nyana o ya ka bara parce que avocat min kumbi o ka bara o bu ma 91 acteur de Issa Kadjoum bo kasola o ka kla kana tum o vautour kele nunu ko lu kele Issa Kadjoum kana 4e vice-président CNT la Issa Kadjoum ma bara folo kara mi ko fuka bube do kasola ka bi bandaw ya ila ka fo ale te o clivage nunu kono kwa abe ka ko sugu beke bube bi se ka minɛ to jume o ya so bube be tourner na bube bora kay bube kuma ngata gaw ko ni o be yala ni fenke parce que o ma minɛri kuma bo fo ala nana ke fanga nana yelema o sa ko dum kilon ko we ko ne kolote ay kuma be fo fanga kelen yelema le Issa Kadjoum no mo gonu ngafo nyongo lu ko Issa Kadjoum ke ko na aw fanfe e si hakilima be nu fam jogoti dambe be mi bunya be mi politique e tie ala made hakina de politique ni no kunu ko aw tese mu yake bi ako ka aw be si abule no dalwa dronde o élection de rekera parce que les gagnants c'est une question de personne pas d'aller bourania azimi jugudia on t'a assis une doire cadre mo ko de ko ka élection date respectée donc Issa Kadjoum bola kana amna do nunu fere tula mamadou ko mi ayira na dona o min demba bolo na dona amo toyi asimi mi ada do faso dokumala ka 80 vice président amo toyi no ko aw munu te fanga kuna ba toyi ya ambalo dai ka foni tuye bu mabel kanye anga jamana basi la fe ya rabbi ala ka jamana blosra ka nambura ye mi ka do ka fo oraji krena na ira ka fo ko barake bawo ni ya surube tali ke ka do ka fo kulumu farranyo nulu ka kuma dai CCPM ulu ya ira ka fo barabla ko ni kam ministre o damena o mimbe sena ulu fe oraji ka mamunu eno e masero kunu ulu e farranyo ka ira ka fo ni yakla munu be sena ko lu te ka do ka fo grève kala wa ko baraw ba nona o pumatike Mamadou Keita ye ale kuma mi fo sen fe o fle grève ala bena ko an mo je kulu do ke fe munu farla no ka ira ka fo ko uta grève la ka da ka oraji ya ka kiyan wallahi mi la sabati kadam le 1er décembre la kana bla bida fere son moya ba mi gara ba fere de retiraula kadam le keme fala kadam la ko million na 1% ka bo million na kadam la million fala wala o son moya ba mi gara ni gara mu mi gara bo ma fo o ke la ya la ko son moya mi gara ko di ma be kuma ko lu be mi so ka do Obenga wale yoka kanga kidio segere wale yami au abara ni kono sheria sosoli misala la defina taraka do wala ka konti kono o wa ko kidia na ibe ni termetan ni awere ma kala ka o yanga segere sere ube be terme ko ni awere ma ube be terme ki ni awere ma o yanga ba segere sere kasoro ka ni oraji mone ko fo ka se abima ne kidia be wala ka konti kono wala ko ma na le kidia na fa be la ka konti kono misala fulana de kidia ta ka be ka wa de wa ka konti kono amido na ko bi wa de na bi ka konti kono a bosa e de metan dro o ba ko ni iti da de metan dro ma de ibe ni fene tigi ma o le ka se se na bi de ko na da fere sible o se la so so mi kera o ni kera para kera do be antumia ubela doya kako anti bienda e mashika sheria soso anga bara sheria ne mo ni ya soso anga bisi se mo bara ko amalo ka foni tuye Mamadou Keita kanye kulu mimbe ni asoro nule master we oraji barakela ulu ka okumu konena uya foto mina fen ka do ka fo benyonya akona la yarabi ala kanga jamana yarabi ni kamblo siraka nambora ye mi ka do ka fo yirma do ka fe Fatma ta kone ale ka do ka fo shifina kai abora ka do ka fo dugu kona la ni asoro kana yirma do akoro muso fe anana boy ka bina shie akanga segi do bina sono wereche anana dama usigile ukadala ko mogofla no ye shifin fly ulu yere nyonta moto do la butelemani na katasi wa kare konana kaseka marfachi kise kone asoro ngala ka kela kise ngoni akera ayati agalada de la kateme kise yere bora o minkera mi Mohamed Samake ale wula kataye kata nyingalika ne ganya si Fatma ta kone ma Fatma ta kone ni Mohamed Samake angulame
Tɔgɔ Fatumata Kone, Irimajɔ Seskatere ko yɔrɔ la. An ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko sura ene jumatɛ waati ko maa dɔw nana k'u ye marifa ci aw la, a ko kɛra cogo di? U nana u y'an sigilen sɔrɔ, u ye bari fili depuis en distance, bali ne sɔrɔ o kɛrɛ la quoi. U ye moto vun ka taa tiɲɛ yɛrɛ la an t'u dɔn, a kun bɛ telimani de la. Moto min kun b'u bolo, telimani moto min bɛ maaw ta, o de kun b'u bolo. Awɔ, o de kun b'u bolo. U kun bɛ mɔgɔ joli bɔ? Ne yɛrɛ ka jate la ne bolo mɔgɔ kelen don mais maaw ka ɲɛfɔli la a ka mɔgɔ 2 de kun bɛ ja. Parce que barisa bali kɛra ka sɔrɔ ne kun bɛ ne kun ka taa dɔrɔn. Kisɛ yɛrɛ sɔrɔ ne kun ka taa o y'a sɔrɔ u taara bɛ telimani na wa. U ɲɛda kun bɛɛ kun ka kelen kun. Bali e kelen sɔrɔ ou bien a ye mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ min tɛ yen? A ye ne kelen kɔni sɔrɔ an sigilen tun bɛ da la ne kelen de sɔrɔ mais a selen ɲɛfɛ a ye mɔgɔ wɛrɛ tigi. Lakanabaliya ne kɔni ma foyi faamu la. Bɛɛ bɛ se hakili to i yɛrɛ la sabula ne yɛrɛ ta yɛrɛ choc ne tɛ yan ka yɛrɛ. Tɛ ba ne bɛ bɛlɛ ne b'a minɛ ne nana bɔ n kɔrɔmuso la jana kunun ko n bɛ sigi bi bila dɛ na ni action filɛ ka ne sɔrɔ. Marifakisɛ minnu e kɛrɛ sɔrɔ a bɛɛ kɔni bɔra? Awa marifakisɛ a bɔra a yɛrɛ ma. Depuis a ye ne tiri yɔrɔ min na ne tɛ yɛrɛ ta marifakisɛ b'o la. Aw sa kɔni? Awa fisara yɛrɛ. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Fatumata Kone ka ye ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala fɛn min ka dɔn ka fɔ nin ɲɔgɔnnaw ye ninnu bɛ se ka bali an ka sigidaw la cogo min na wulikajɔ balayɛlɛ ka se ka lakanabaliya kɔni ka se ka fusiri a danna an ka kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana fantan ne balayɛlɛ fɛ n'an bɔra ye min ye jalakɔrɔjikaw ye olu kɔni ka dɔn ka fɔ ɲɔgɔn sama kun bɛ jalakɔrɔjikaw wulilen bɛ k'u jɔ k'a fɔ k'u ka mɛrilakaw k'u ye hakilila dɔw ta ka ɲɛ suma u tɛna jɛn n'a ye o kɛra wulikajɔba ye wulikajɔ yɛrɛ nana cogo di kungɛlɛ jumɛn de b'a la min ka dɔn ka fɔ Adama Kulubali ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Adama Kulubali jɛkulu ye jɛkulu min faralen ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko an ka mairie bɛ baara kɛcogo juguya min na k'a fɔ ko an ti jɛ n'o ye mɔgɔ wele kun ye min fɔlɔ ka kunnafoni di mɔgɔw ma baara min bɛ mairie kɔnɔ ani mairie bɛ ka min kɛ ani mairie ye wari minnu minɛ n'o an ka 10,800 minnu minɛna olu ɲɛfɔ dugudenw ɲɛna permis min bɛ ka di dugudenw fana ma permis tɛ sariya kɔnɔ depuis 2002 sariya yɛrɛ ko permis kana bɔ an kun permis b'a la ka bɔ ka di mɔgɔw ma o permis yɛrɛ fana bɔli tɛ a bɛ ko bɔ en même temps tuguni a bɛ ka papier ni wari sara jamana ka papier dɔ de kan ka d'i ma a t'a la k'o di a kelen k'o nɔ bila ni sugu la RSI donc an ye dugudenw wele k'o kunnafoni di dugudenw ma an ye conseil mairie la sɔrɔyɛrɛkaw nana ɲininka k'a fɔ ko a ka nin baara in ma kɛ est ce que mairie y'a ɲɛfɔ an na an tɛ foyi kalama parce que an ka mairie bɛ ka baara kɛ mairie la i b'a fɔ ko a ka dugukɔnɔ baara mairie ye cɛba baara de ye min ka di ale kelen b'o kɛ fɛn tɛ sɛgɛn mɔgɔ la fɛn tɛ fɛn mɔgɔ ɲɛna an ka dɔgɔtɔrɔso fana o kɛra politique yɔrɔ ye sabula ni maa ma t'ale ka parti maa ye e t'i bolo lafiya la e tɛ hɛrɛ sɔrɔ tigi ye dara ta da minnu ko de an ka dɔgɔtɔrɔso ɲɛna n'o y'an ka kɛnɛya ko ye olu fana olu bɛ diyagoya la donc sɔnni ka kɛ bɛɛ k'a fɔ k'i b'i ka kiiri tigɛ yɛrɛ ye aw bɛ kan ka taa bila kiiri tigɛ la mais an t'a bila yen k'a fɔ jɔyɔrɔ ko anw degunnen don an tɔɔrɔlen don san 10 ani kɔ mairie m'an fɛ yan nɔ foyi tɛ min ɲɛnabɔ an ma kalan mɛ dɔ min na wele min dugu miliyɔn de kan an tɛ miliyari 2 dɔɔnin na sɔrɔ tɛ dalu dafalen de b'an bolo a problème la an ka laɲini ye min ye k'i ka tigɛ joona an ye dossier min na dilan ka taa da tribunal la an ye wulikajɔ ka taa tribunal la ka taa lajɛ polipoli mɔgɔw ka baara kɛ u y'a bɔ ni bɔrɔ numéro min o b'an bolo an yɛrɛ taara an ka programme min bi komi tɔgɔ tribunal la a y'a yira na k'a fɔ an ko a b'ale bolo ko mais k'a ma s'a ma fɔlɔ de ko dossier b'ale bolo mais ko ale ka baara ma s'a ma fɔlɔ donc an b'a ɲini a fɛ a ka baara ka s'a ma depuis 2019 an bɛ 2021 an bɛ 2022 la ko ale ma s'a ma donc an ka bisigɛli la est ce que an ka mairie y'a fɔ an ka mairie kɔnɔ ko diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ an k'ale wele ale donnen don Mali fan bɛɛ fɛ faamaw y'ale dɔnbaga ye bon an ka faamu na a bɛ ko min fɔ o de tiɲɛ ye sabula anw ye sɛgɛn ni tɔɔrɔ min kɛ n'an taara yɔrɔ yɔrɔ an t'a sɔrɔ blocage de bɛ yen donc médiaw le ko mais blocage de ka bɔ yen a simin ka ta a tɔgɔ yɛrɛ ma a ka la an jɛɲɔgɔnw tɔɔrɔlen an tɔɔrɔlen don. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Adama Kulibali kan ye jalakɔrɔjikaw fɛ yen nin kɛra wulikajɔba ye dɔgɔfan in kɔnɔ na an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka bɛn ɲɔgɔn ye ani k'o sabata kɔnɔna na n'an bɔra ye min ye la nuit de Tunkarange ye o baaraw kɛra sibiri don n'i ye décembre kalo tile 18 lajɛ o ye don kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Tunkarange o diɲɛsɛgilanin kɔnɔ na o tɔgɔla don ye o ye a ɲɛnɛmayara CCB la min ye ka dɔn k'a fɔ Tunkarange jɛmukan kɛbaw kɛrɛnkɛrɛnnenya radio Kiledu e ka dɔn n'o ye Boubacar Diarra bɛ ka ma bugu ka fara maa minnu b'a kɛ ka taa se ministrelakaw tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se Tunkarange yɛrɛ ka kulu fɛn fɛn kan ka da don la ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan Tunkarange caman tun bɛ kɛnɛ kan min ye ka dɔn k'a fɔ Tunkarange tɔgɔla kulu min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye CSDM ye o ɲɛma Mohamad Sherif Aidara tun bɛ kɛnɛ kan ale ye kuma min fɔ ye o filɛ. Aidara Sherif Mohamed, président du conseil supérieur de la diaspora malienne, jɛkulu min tɔgɔ ko CSDM. Ne sawalenba de don première édition su min dédié bɛ Tunkarankew la. Nations Unies y'a ajourné institué 18 décembre depuis 90. C'est en 2003 que le Mali a ratifié. Donc a kɛra fɛn ɲɛnamaba de ye. Kana fana kɛnɛ nin kan diaspora tɔgɔ la ka aw fana sɔrɔ yan. Kabini 2016, aw ye jɛkulu min sigi ko ACPDM, Association pour la promotion de la diaspora malienne,
k'aw sɔrɔ kɛnɛ nin kan yan o b'a yira de k'a fɔ ko an tun ye hakili ɲuman min sɔrɔ ka aw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu nin sigi sen kan a kɛra hakili ɲuman ye désormais san o san an ye waati nin sɔrɔ an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ waati min kɔnɔ expérience min sɔrɔla k'o fɔ hakilina min bɛ yen ka cari fan bɛɛ aw cɛsirilen bɛ ko min na mun ye tunkarankew ka dɛmɛli la don o don ne b'aw deli aw k'aw timinandiya su kelen farala kan a bɛ fɔ ko ma ko tunkaranke su an fana an b'an cɛsiri an ka département na parce que ministère kuturu bɛɛ bɛ an bolo ministère ni aw ma baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ kɛ u bolo sɛɲɛkɔrɔ wɔsi ye parce que n'i ye ko kɛ n'a ma lakali mɔgɔw de b'a kalama aw de y'a lasela mɔgɔw ye pour que tunkarankew bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o y'a dɔn k'a fɔ ko u bɔra jamana min kɔnɔ u bɛ baara kɛ su ni tile ka jamana min ma dɛmɛ aw fana bɛ yan o baara de la donc n'a y'an bolo di ɲɔgɔn ma an b'a fɛ ka Mali kura min dilan inshallah a bɛ kɛ an sago ye. an b'a lɔn k'a fɔ Mamadu Sherifu Hayidara tun ka ɲi nin ko in yɛrɛ labɛnba n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra sababu ye ka bɛɛ sigi sen kan ka wele bila ka kɛ ni don ye min ye Bubakari Jara Bugi tun bɛ kɛnɛ kan a yɛrɛ min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ ye Bubakari Jara ni n bɛ émission Tunga kan u b'a fɔ Bubakari Sidiki Jara je travaille à la radio Clédou n bɛ aw fo an ni tungarɛkɛw bolo mɛnna ɲɔgɔn bolo an bɛ nin baara la o kɔfɛ n nana ye est ce que n tɛ se ka fɛn dɔ dilan min bɛ kɛ sababu ye ni tungarɛkɛ ni minnu bɛ kuma nɛgɛjuru la an ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na n y'a sara tungarɛkɛ tɔw la u y'a jan bolo an ye don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ dilan k'a don dilan k'a bɛn tungarɛkɛw tɔgɔla don min fana ni Nations Unies b'a fêter la journée internationale de l'immigration an y'a don dilan k'a bɛn o don fana ma nin y'a tako fɔlɔ ye radio Clédou fɛ nimisa foyi tɛ n na an bɛ waati min na ko sisan ka d'a kan fɛn bɛɛ kɛra aw yɛrɛ ɲɛna seereyaw kɛra kɛnɛ in kan min b'a yira k'a fɔ ko tunga tɛ fɛn denni ye Ablaye Jabate y'a fɔ yan n'i ye tungarekɛ ka dɔrɔmɛ kelen dun i tɛ sa abada lezini ni ala ma yiri la an bɛ don min ko bi le parrain même de la nuit tungarekɛ min kɛra denfa ye Mali kɔnɔ yan Yakuba Kulibali a taara tunga de la Allemagne a taa wari ɲini k'a bɛna baara kɛ ni wari ye faso kɔnɔ a nana ye immeuble min san ala nana to a ka ko la o tilara ka na jugement dɔ kɛ a kɔfɛ immeuble sanna faso de bolo dɛ vente en enchère publique ça veut dire que faso de y'a feere maintenant mun nana kɛ u taara jugement wɛrɛ kɛ a kɔfɛ comme tungarekɛ de don se t'a ye k'a ka so bɔsi a la k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma a sera n ma don min a y'a ɲɛfɔ n ye an y'a kɛlɛ kɛ fo bi grossi bɔra bi ko Yakuba ka immeuble segira a ma bon vraiment ni miirila o sugu ninnu ma n'a ɲɔgɔnna caman an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Bugi kan ye ministère min bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya tungarekɛw ka kɔɲɛ ɲɛnabɔli ma olu kun ka cɛbɔ tun bɛ kɛnɛ kan n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ futeni na ale b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. Fuseni Sogodogo, délégué général des Maliens de l'extérieur. N ka foli lase tungarankew bɛɛ ma fɔlɔ parce que n'i y'a ye n bɛ kuma bi n b'olu ka kɛnɛ de kan n bɛ kuma kɛnɛ in kan ni ministre des Maliens établi à l'extérieur et de l'intégration africaine tɔgɔ la n'o ye Alihamdu Ag Iliyɛn a ma yan sɔrɔ ka da o tungarankew ka ko kelen de kan et journée internationale des migrants fêtiw senfɛ a taara Segu ani premier ministre u ka kan ka taa baara dɔ bolo da Segu yanni a don yɛrɛ ka se journée internationale des migrants don min sigira sen kan diɲɛ seleke naani tɔnba fɛ n'o ye Nations Unies ye a kɛra depuis 1990 an k'a lajɛ tungarankew ka tagamako bɛ cogo min na bi gɛlɛya bɛ ka don a la sabu ani fɔlɔ tɛ kelen ye donc u y'o don dɔ kɛrɛnkɛrɛn don min bɛ kɛ barodon ye ka ɲɛsin tungarankew ka gɛlɛya ma walasa tungaranfɛ taga a kana kɛ ni degun ye a kana kɛ ni jigitiɲɛ ye parce que an ye min mɛn sɔgɔmada in na taara tunga fɛ ala y'a gɛrɛsɛgɛ diya mais gɛlɛya tilara k'a sɔrɔ tunga tiɲɛna bolo a ma ɲɛ a seginna ka na so a ma ɲɛ min kɔ ani tora a la ala ka hinɛ a la journée internationale des migrants san o san n'a bɛ kɛ diɲɛ tɔnba in a bɛ a ka hakilina di k'a fɔ an bɛ ɲinɛta kɛ ni nin hakilina ye ɲinɛta hakilina kɛra min ye adamadenw ka yɛlɛma yɛlɛma jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana bɛɛ fana bɛ i ka don kɛrɛnkɛrɛnlen tɔgɔ dɔ da la baara bɛ kɛ ni o hakilina ye donc Mali y'a ta lajɛ ɲini ka kɛ tungarankew jɔyɔrɔ an bɛ refondation ko kuma min na bi tungarankew jɔyɔrɔ ye min ye o refondation na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ bi maliyɛn minnu bɛ tunga fɛ u jɔyɔrɔ ka bon cogo min na o du tɛ bi tungarankɛ tɛ du min kɔnɔ tungarankew bɛ min ɲɛ faso yiriwali la faso ko ale tɛ kobaasi boloda n'a ma tungarankew fara kan o de la jamana damadamaniw bɛ yen nɔ maliyɛn ka ca yɔrɔ min na ni assise nationale ni a bɛna kɛ o bɛɛ kan k'a yira k'a fɔ refondation ko kuma min bɛ fɔ yala tungarankew jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye o la an bɛ yɔrɔ min na bi gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn mais o gɛlɛya n'a ta o ta gouvernement y'i jɔ a jɔyɔrɔ la ɲinɛ san dɔrɔn kɔnɔ an ye mɔgɔ minnu dɛmɛ k'u bɔ degun na tunga fɛ ka na mɔgɔ 4,000 ani dɔɔni n'i ye jateminɛ ka mɔgɔ 4,000 ta ka bɔ tunga fɛ ka na an sago tɛ mais ni min t'a dɔn o b'a fɔ a bɛ nin bɛɛ ta ka na a bɛna kɛ di i k'a ta ka na a ka so o ka fisa a ka to degun na fɛn fɛn bɛ na nin ye nin bɛɛ ye u yɛrɛ ka yamaruya de ye k'a fɔ n bɛ degun na sigiyɔrɔ la yanni n ka to yan n bɛ taa so. an b'a ladɔn k'a fɔ nin tun ye ministère ka cɛbɔ ye
u y'a fɔ cogo min na jamana in basi na lafiya rabi ala o de kɛra kɛnɛ kan ka taa se ɲɛnajɛkɛla caman Mamadu Dambele ni bɛɛ kama dabara ka taa se fɔlikɛla camanba ma min ye maaw hakilila jigin tunga na waleya in kɛra hukumu kɔnɔ bɛɛ k'i kɛ nisɔndiya yira senfɛ an bɛ dugawu kɛ an ka jamana kɔnɔ na kɔnɔna ni kɔkanna bɛɛ la sago sago n'o de ka d'an ye ala k'anw yɛrɛ sago k'an ye n'an bɔra ye k'a dɔn k'a fɔ kulu min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na n'o ye faraɲɔgɔn kulu ye olu ye ka dɔn k'a fɔ a yɛrɛ k'a fɔ ka fara ɲɔgɔn kɛ ka se ka na u ɲɛ dan kan k'a fɔ bi u bɛna foli bilana kan na min bɛ n'a kɛra ka dɔn k'a fɔ dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ na kɛnɛyana kari don o sen fɛ maa caman n'i y'a sɔrɔ ninnu b'u la wajulikɛlaw b'u la ka na bɔ an ye u selen kɔfɛ kɛnɛ kan fɛ yen u ye kuma minnu fɔ u filɛ. Ne tɔgɔ ye Lasinɛ Tarawele. Ne sigilen don Yirimajɔ yɔrɔ janbugu la. An kɔni an sen bɔ an kɔnɔ kɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye ni kana bɔ an balimakɛ la ni o ye Abulaye Kulubali kana bonyamasegi k'a ye a bɛ kunnafoni minnu di vraiment kunnafoni ninnu taabolo a ka di an ye kosɛbɛ an nana o foli de la a ye an bɛ jɛkulu dɔ la jɛkulu in tɔgɔ ye groupe AC numéro 2 an b'o o jɛkulu de kɔnɔ jɛkulu in kɔni an bɛ don min na komi bi bɛn ani kotoɲɔgɔn ta la o de bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ bon groupe in a sigilen don min ka o kɔni o ye ka hakiliw falen falen ka ɲɔgɔn bilasira nisɔndiya min mɛnna o kɔni n nana ka na e yɛrɛ ye bon vraiment o kɔni diyara n ye ani i yɛrɛ ye kuma minnu fɔ an ye bon vraiment o ye an fari foni kosɛbɛ. Alhamdulillah ne tɔgɔ ye Ali Ibrahim Konate n sigiyɔrɔ bɛnnen don Yirimajɔ kɔjalani ma an sekun tɛ dɔwɛrɛ ye bi sɔgɔmada in na an y'a ye dɔgɔkun tɛmɛnenw na dekun dɔw kun ye an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ baara taabolo la ka d'a kan ni dekun ye sɔrɔ baara kɔnɔ a bɛ n'a fɔ a ye anw fana tɔw sɔrɔ o cogo kelen na an wulila an bɛna ɲɛ da i kan k'i ka lahala dɔn o de ye an sekun ye yan bi sɔgɔmada in na Abulaye Kulubali an kɔni bɛ min fɔ an balima bɛɛ lajɛlen ye Mali ye k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen ka kafo ɲɔgɔn kan duba kelen kɔnɔna na o de tun ye Mali in kunu ye wa an ka jija o kelen fana ka sabati an b'a fɔ bɛɛ ye fɛn o fɛn bɛ n'o bɛ kunnafoni jɛlen di an ma an ka kɛ sababu ye k'olu fana dɛmɛ an ka kɛ jamakulu ye ka tugu kɔ mun kosɔn don nataw la kunnafoni ɲagaminen minnu bɛ dugu ɲɛfɛ o bɛ se ka bɔ a la cogoya mun na. Ne tɔgɔ ye Bakɔrɛ ne jamu ye Danbele ka bɔ Bakɔnɔ Bale sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bamakɔ ma Bangoni Surakabugu na ne ye groupe AC numéro 2 président ye an nana an balimakɛ a n'an jɛɲɔgɔnkɛ n'o ye Abulaye Kulubali ye an kun y'a mɛn wagati tɛmɛnen na k'a fɔ ko degun dɔ kun y'a sɔrɔ an kun nana a fɛ ka na ɲɛ d'a kan an ye ɲɔgɔn ye a ye minnu fɔ an ɲɛna tiɲɛ la olu diyara an yɛrɛ ye o de kun ye an nakun ye n bɛ min fɔ jamana kɔnɔdenw ye a ma gɛlɛya togo togo an ka kunnafoni jɛlen di mɔgɔw ma bon n bɛ min fɔ groupe la denw fana ɲɛna an ka ɲɔgɔn minɛ mɔgɔ minnu b'a groupe in sanfɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne kun kɔrɔtalen don ni a bɛɛ lajɛlen ye an bɛ ɲɔgɔn tulo an bɛ ɲɔgɔn nayɛlɛ an bɛ kɔtɔ ɲɔgɔn ta la hadamadenya degun ma kɛ togo togo kuma dɔ la a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ nka o t'a yira k'a fɔ ko basi wɛrɛ bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ ni min nana an b'a fɔ o yɔrɔ la k'o fɔ k'o ban an bɛ tɛmɛ n'an ka hadamadenya ye. Ne tɔgɔ Bekayi Jara mais bɛɛ bɛ n dɔn Ali Gavier de la n sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Konatebugu ma an ka village o ye Nɔsɔmugu ye kanu dɔrɔn de y'an se yan Abdulaye Kanu ani a ka journal kanu parce que a bɛ mun fɔ a ka journal kɔnɔ k'a ta a sun kɔrɔ an b'a fɔ o de ma ko ye kunnafoni ye bon o kanu kosɔn o de y'an se kɛnɛ kan bi ka wuli ka bɔ an sigiyɔrɔ la ka na ɲɛ da i kan o kanu de y'an se yan bi nisɔndiya belebeleba bɛ na parce que an fala ɲɔgɔn kan ka bɔ AC tɔgɔ la parce que an kun bɛ ɲɔgɔn kumakan mɛn an ma ɲɔgɔn ye mais alhamdulillah an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan bi ka na AC tɔgɔ la o nisɔndiya belebeleba banna an kɔni ka groupe in an bɛ groupe in kɔnɔ an bɛnnen don bɛɛ ani kelenya o de b'an ɲɔgɔn cɛ groupe in sanfɛ. an balada k'a fɔ ni tun ye kolo ye minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u bolila k'u jɔ ka t'u ɲɛ da kɛnɛ kan ka bonyamasegi kɛ ni ka tila k'an fo k'an tanu baara in na k'an timinanja k'u fo k'u waleɲuman dɔn maa o maa bɔra yɔrɔ yɔrɔ la yarabi ala ka bɛɛ sara i yɛrɛ ye yarabi ala ka bɛɛ sara k'an to ɲɔgɔn bolo n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na min ye Julacɛ Jakite mun bɛ bolo bi. Karamɔgɔ AC an bɛ taa la Guinée Conakry. Guinée Conakry fanga furancɛ fanga ɲɛmaakɔrɔ Seguba Konate ale mun tun ye la Guinée Conakry bila ɲinaya san 10 dɔɔni ye ka sabu kɛ Alpha Condé n'a ka fanga ye. Sibiri tɛmɛlen décembre kalo tile 18 Seguba Konate seginna ka don la Guinée kɔnɔna na ni san damadɔ in kɔfɛ. O kɔfɛ an bɛ taa Sénégalikaw fɛ yen. Musolakaw ka kulu min bɛ Sénégal n'a bɛ wele ko Mouvement Marche Blanche des Femmes olu ye nisɔngoya tagama dɔ kɛ kari tɛmɛlen Sénégal faaba la Dakar walasa ka jira k'a fɔ ko walejugu min bɛ ka taga musolakaw sɛgɛrɛ an ka duw n'an ka sigidaw kɔnɔ ani ko bingani wale min bɛ ka taga musolakaw sɛgɛrɛ k'olu tɛ jɛn n'o ye ko fo ka dabila nin tagama in kɔni kɛra walejugu dɔ talen kɔfɛ ka musolaka dɔ sɛgɛrɛ Sénégalikaw fɛ yen o kɔfɛ an bɛ taa Éthiopie banbagaci kulu minnu tun bɛ Tigre ni u tun yɛrɛ ye
Amara ani Afar marabolo minɛ ka sanga ni Ethiopie surasiw ka wulikajɔ ye. Ni banbagaciw y'a jira kunun tɛnɛn don k'olu bɛna segin u bɔyɔrɔ la ko walasa baɲumankɛtɔn minnu bɛ dɛmɛ don mɔgɔw ma u ka se ka olu ka dɛmɛw sɔrɔ. O kɔfɛ an bɛ laban ka taa Angleterre. Angleterre marabolo min bɛ wele ko Shropshire yen wasadenkalata jaabiw kunfɔlɔ bɔra jumadon sɔgɔmada fɛ. Nga a jaabiw ma diya Angleterre Premier Ministre Boris Johnson ka parti politique tɔn na. Parti politique tɔn min bɛ wele ko Parti Eurofil jaabi in kɔni jara olu de la. Kɛmɛ sarala mɔgɔ 47 ye kalata olu ye. Karamɔgɔ Ase nin bɛ dan sigi an ka bi kɔ kan kunnafoni na. An bɛ dugawu kɛ yarabiya la min ka dɔ ka fɔ an ka jamana walima jamana wɛrɛw nin bɛɛ lajɛlen an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min nɔfɛ bi n'an bɛɛ lajɛlen bɛ k'an bolomadaw kan o ye ɲɛta ye Ala k'o sabati ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. An ka jamana kɔnɔ gɛlɛya bi yɔrɔ o yɔrɔ bi k'an bɛ ɲɔgɔn fɛ dusukun ni hakili ni taasira bɛɛ la k'aw fo yarabiya la Ala k'an ka jamana segin a minɛkɔrɔ kɔnɔ na basigi lafiya ka jamana in bila o minɛ kɔnɔ.